Radio sababu lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 sangaɲa 2 tɔnɔ gosira anw fɛ yan waati kelen filɛ nin ye Solo Watara ale ka motu ba la Pako kurani sɔgɔmada in na o waati kelen o filɛ nin ye kankɔnɔ masaw shawubaw ka tɛlɛ o donzow ka motu la u ka denbaya la sɔgɔmada in na o waati kelen fana o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoniw na an bɛ aw ladɔnya k'a fɔ baara min n'a bɛ an fɛ yan min n'an b'a kuma ko poste juta poli dɔn ye biro kura in a sɛgɛsɛgɛlikɛlaw nana kunungo ka nin ɲɛ da baara kan o ye foli sigi Kasimi Kulibali lɔm baara bɛ ka kɛ cogo min na ko a tɛ tɛmɛ nin kan kasara ye an sɔrɔ alamisado nɛgɛ kaɲa 16 waati a kɛra Pako kurani a denkɛ min n'a bɛ misigɛn na Kasimi Watara ko kunkolotigɛlaw nana ka na kunkolo tigɛlaw kɛra Pako kurani alamisa tɛmɛnen lansara la UEMOA bɛ lajɛrɛ la kunungo Colonel Assimi Goïta u y'u bisimila ka sanga jamana min n'olu bɛ sefa wari dun hakilina minnu bɛ yen bi walasa baara bɛ se ka ɲɛ sera Colonel Assimi Goïta ma kunungo Dr Umaru Mariko a bɛ kaso la ko ni février kalo tile 15 tɛ ko da tɛ don a kuma la fo n'u nana an b'a ɲininka fɛ fo n'u nana laɲini kɛ walasa ka lafiya da d'a ma kɔrɔbarikaw fɛ kumasi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko wulikajɔ bɛ yen nin waati in na o ye minnu gɛn ka b'u ka yɔrɔ la olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ko politiki bɛ ɲini ka don a la ka d'a kan a b'a fɔ min ma ko Damina Pikas ale ko ko u bɛna plainte déposer Sise Bakongo ale kama n'olu n'an ka bi sɔgɔmada in na dɔnkubari bakurubaw ye dɔnkubari min ni Karim Sebe bɛna lase aw ma o la an bɛ dugawu don kɛ Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma an bɛ a daminɛ ni communiqué Fatoma Watara n'ale ye Zegwa dugutigi ye ko k'a lase Zegwa commune dugutigi bɛɛ lajɛlen ma k'u bɛɛ welelen don lajɛrɛ la ni Ala sɔnna ma jumadon nɛgɛ kaɲa 9 waati a yɛrɛ ka denbaya la du b'a la o la ko ɲɔgɔn ye ni bonya kosɔn diɲɛtɛgɛ ni dugutigi kelen fi toli ye kɔfɛ faamuyali ko ɲuman o ɲininen don a fɛ nin cika in na Zegwa ya poste juta posé o baara min n'o bɛ senna nin waati in na an b'a ladɔnya k'a fɔ a tun dira la ko kalo 6 bɔɲɔgɔnko ko o kan ka sɔrɔ yɔrɔ ni kolonbo karidi o kɛra an b'a ladɔnya k'a fɔ a sɛgɛsɛgɛlikɛla ale ye taama kɛ kunungo ka na an fɛ yan Wilibiri Ismaël ale contrôleur de a tun bɛ congé la kunungo a ye sen fani ka na ɲɛ da baara kɛlenw kan an gɛrɛla la k'a ɲininka o baara in daminɛ a bɛ lihala jumɛn na bi a ye foli se kosɛbɛ baara yɛrɛ kɛbaaw ma a y'a jira k'a fɔ ko chantier in na bibi in na Zegwa ka den dɔ de b'a a ɲɛmaaya la bi n'olu taara o dɔ ye Kasimi Kulibali lɔm o la ko ni kɔni ma kan ka Ala tanu a la ka d'a kan ko baara taabolo ka ɲi kosɛbɛ o satigɛ la an ye kuma bara ni tɛngun a la a nana min na a y'a ta fɔ nanzarakan na ni an bɛ tila k'o lase aw ma bamanankan na ka d'a kan bɛɛ lajɛlen ta kɛcogo don a ye min fɔ an k'o lamɛn. Vous êtes là aujourd'hui pour nous connaître l'objet de votre visite ce matin à Zegwa. Oui, je suis Lévry Ateba Ismaël. Je suis l'ingénieur chef de mission du projet de Zegwa. Donc j'étais en congé et moi donc aujourd'hui j'ai le temps, mes activités. C'est clair que je suis venu faire le tour du chantier pour qu'on ait une réunion technique. Vous venez de voir le chantier. Pouvez-vous nous connaître l'état d'avancement aujourd'hui du chantier? Oui, je vois que par rapport à nos prévisions, le chantier avance bien. Seulement on avait pris du retard compte tenu du fait que les matériaux venaient de la Côte d'Ivoire. Parce qu'on a nos carrières de matériaux qui sont plus proches de la frontière ici, quand on vient de la Côte d'Ivoire. Mais comme c'est deux pays différents, il y a des
des procédures douanières qu'il fallait respecter. Donc, c'est la phase administrative de la procédure douanière qu'on a achevée. Et maintenant, tout est bon. Quand les matériaux doivent arriver sur le site. Aujourd'hui, les travaux n'ont pas été avancés ces dernières semaines, c'est-à-dire ces 2 semaines, parce qu'on est en rupture de gravier. Et on doit reprendre le gravier pour venir. Donc, à partir de aujourd'hui. Ɲininkali min kɛra Oliveri Ismaël a y'a jira k'a fɔ baara sumayara dɔɔni ka masɔrɔ coronavirus kun ye ko balan ka da ka ko nana balan fana dɔn ye kunda o satikɛla an bɛ waati min na comme sisan kɔni ko minan dɔ bɛ k'a jɛ n'o ye gravier n'o ye bɛlɛ ye ko o de bɛ k'a jɛ kunnafonidilaw ye ɲininkali k'a la yali kalo wɔɔrɔ ko in o kɛra kɛcogo jumɛn na ko o kɛra o cogo la ka da kan ko a su danna cogo to k'a boloda ko a ma se ka kɛ o kɛcogo la nka ko a bɛ cogo min na bi tan maa kɔni kan ka ala tanu n'a ye a y'a jira fana k'a fɔ ni santé kofɔlen n'o ye poste juxtapose ye ko zebakaw de ta don a ka ɲi zebakaw k'i hakili to a la kosɛbɛ o y'a sɔrɔ tuma min na ni an kunnafonidilaw sera yɔrɔ kofɔlen in na an ye ɲininkali kɛ baarakɛla minnu bɛ yen bi maliyɛn den joli b'a la bi in na ko maliyɛn bɛ baara kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na a tɛ jɔ maa tan a n'a kunkanfɛn na wa o kun kelen bɛ ka baara min daminɛ n'o kogojɔ ye n'an y'o kunnafoni da an ka arajo so sanfɛ yan ko bi in na kɔni baara taabolo ka ɲi fo n'a nana kɛ an bɛ taa la fɛti la sisan ko n'o tɛ ko a ka ca ala fɛ ni fɛti nouvelle ni 31 kun tɛ a ka ca ala fɛ ko caman kun bɛ kɛ a la sini a la tile fila in na Kasim Kulibali lɔm a y'a jira fana k'a fɔ a bɛ wele se halisa zewakaw ma ka da kan ko n'i y'a jateminɛ nin baarakɛla fɛn fɛn filɛ nin ale ye wele da bɛɛ ye ko nka ko zewaka den ma caya la fɔlɔ ale kɔni m'o faamu nka a ka halisa a bɛ wele bila zewaka denw ma ni wele sera maaw ma dɔw tun y'u ta da kɔni ko sumana dɛnɛ bɛ yen ani kɔribɔ n'o kɔni nɔgɔyara a ka ɲi ni maa min bɛ baara fɛ tile fila in na ko i bɛ se ka i kun siya ale ma baara bɛ yen nin waati in na fɛn fɛn filɛ olu caman bɔra yɔrɔ wɛrɛw la ka na ni baara in na alamisa tɛmɛnen nɛgɛ kaɲa 16 waati tuma min na ni misi gɛnna n'an b'a a bɛ fɔ ma ko Kasimu Watara a si bɛ san 9 bɔɲɔgɔnko la Kasimu Watara ko misiw bɔra kungo kɔnɔ ka na don fakɔ kurukuranin na u ka du kɔnɔ misi gɛnna o ma ye ɲininkali kɛra cogo bɛɛ lajɛlen na a nana ye k'a fɔ min ka ɲi fɛn min y'a sɔrɔ maa t'o dɔn wa wulila o kama fakɔ kuru donso saw kankɔnɔma donsow katɛlɛ donsow loloni donsow sɛwba donsow dugudu na ani fakɔ kurukuranin olu tɛngulen don ɲɔgɔn na o donsow bɛɛ lajɛlen wulila ka fɛlɛ bɔ walasa min tunnen filɛ nin n'o o bɛ tali kɛ Kasimu Watara la ko n'a bɛ se ka ye cogo min na ala y'a kɛ Kasimu yɛrɛ ni dugu yɛrɛ cɛ tun man jan n'o ye fakɔ kurukuranin a nana ye o y'a sɔrɔ u y'a kunkolo tigɛ ka bɔ a la ka a yɛrɛ gansan bila yɔrɔ dɔ la ka kunkolo ta ka to o dugu yɔrɔ wɛrɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ fɛlɛ bɔra kɛra sababu ye an ka faamaw ani donsow olu ye fanga fara ɲɔgɔn kan n'o ye gendarmew ye walasa cogo bɛɛ lajɛlen na tɛgɛ bɛ se ka da ninnu kan cogo min na o siratigɛ la tɛgɛ dara o kan min sɔrɔla joona o tɔgɔ ko Adama Watara ale yɛrɛ ye Kajolo ka den ye ka da la Kajolo mara a den don o sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ kunnafoni minnu sɔrɔla a la fɔlɔ o y'a ye k'a fɔ tiɲɛna Adama Watara ko ale o y'a kɛ wa ko a bɛ sira kelen don a la kosɛbɛ k'a fɔ o mako tun bɛ fɛn min na n'o ye a joli ye ko joli caman ma ye a bɛ se ka kɛ o y'a joli bɔ ka taa n'a ye i y'a jateminɛ i n'a fɔ kɛrɛfɛ kunnafoniw b'a fɔ cogo min na ko nin kojugukɛlaw mako bɛ a joli de la kosɛbɛ o la a bɛ i n'a fɔ maaw yɛrɛ fana bɛ yan n'o olu labɛnnen don mototigi dɔ ko nana ka na joli nin ta ka taa n'a ye a ma ladɔnniya k'a fɔ nin ko in de bɛ sen na an fɛ yan Kajolo an kɔni y'a mɛn k'a fɔ maa kunkolotigɛlaw bɛ yen nka kana ye an yɛrɛ kɔni fɛ yan nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin fana ye kunnafoni ye min kan k'a lase sigidalamaw ma maaw k'u hakili to yɛrɛ la maa ko bɛɛ lajɛlen kɛbaa bɛ yen bi o la ko nin kɛra alamisa don ka dugu jɛ juma la a kɛra an kɔrɔ yan fakɔ kurukuranin min ntanyana n'u ye kunkolo tigɛ a la o ye misi gɛnna ye a tɔgɔ ko Kasimu Watara wa min minɛna ko o kɔni tɔgɔ o ye Adama Watara ye tɔ kelen o ye Ivoirien ye o Ivoirien ko ala y'a kɛ o tɛgɛ kɛra a bɛɛ lajɛlen na o bɛɛ lajɛlen bɛ gendarmerie ka bolo kan nin waati in na UEMOA an b'a ladɔnniya k'a fɔ u bɛ lajɛli la tile fila in na Mali la lajɛli min
ni kunu a ɲɛma u ye fan fara ɲɔgɔn kan ni ka taa foli kɛ colonel Assimi Goïta la o taara colonel Assimi Goïta fɛ sen kɛra kuma caman ka kunu Assimi Goïta ye min f'u ɲɛna n'i y'a mɛn UEMOA ko bɛɛ lajɛlen hakili la k'a fɔ jamana damadama don jamana segin bɔɲɔgɔnko wale de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ UEMOA jɛkulu ye wa ko nin jamana si tɛ se ka taa ka dɔ to min ka ɲi ko n'i ye duga ye maa su kan i b'a fɔ bɔ an su kan o siratigɛ la Dawuda Kulubali ni ale tun bɛ nin délégation ɲɛfɛ ale kɔni ye foli se Assimi ma a bɛ ka fɛɛrɛ min ta nin ye ka na Mali la ko u bɛ foli k'a ye kosɛbɛ ka tila ka UEMOA o jɛra ka i jigi da Mali kan ka lajɛli kɛ kɛcogo min na a b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o jigiba b'a kan walasa UEMOA jamanaw u bɛ se k'i bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na ka baaraw o sabati. Mali ladalafɛnkɔrɔ caman tun tununna ladalafɛnkɔrɔ 900 bɔɲɔgɔnko Américains nana olu ka lasigiden min bɛ an fɛ yan Denis B. Nakain ale nana ka na o fɛnw di kununko an ka premier ministre ma docteur Choguel Kokala Maïga nin diyɔrɔ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ o ye foliba kɛ Américains ka lasigiden in na nin ma kɛ ko wɛrɛ ye dɛ malidenw yɛrɛ de ye nin ta k'u suɲɛ ka t'u feere lamɛrikɛ jamana kan a kɛra sababu ye ko lamɛrikɛw fana y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka na a di kununko docteur Choguel Kokala Maïga ale ma docteur Umar Marko a minɛna k'a ye kuma dɔw fɔ kunnafonidiso sanfɛ n'o ye réseaux sociaux ye Mali ye sarakisɛ min bɔ a bɛ i n'a fɔ sarakisɛ in ma ye u tɛ ka nin jate kosɛbɛ n'i ye fɛn fɛn fɔ internet kan réseaux sociaux kan e kɔni yɛrɛ de tɔgɔ bɛ bɔ ne tɔgɔ bɔra e kɔni y'a fɔ o fɔli ko a laban a bɛ se k'i don kungo la n'a nana ye k'a fɔ e yɛrɛ kumakan don walima e yɛrɛ sɛbɛnnikɛnɛ don ko ka da kan e tɔgɔ sɛbɛnlen b'a kɔrɔ o b'a yira k'a fɔ ala kan kisi k'an tanga n'a kɛra ko min ye sariya yɛrɛ la ko i kan ka ɲininka darakanw la Umar Marko ale ye laseli dɔ kɛ kama ka ɲɛsin docteur Choguel Kokala Maïga ma o laseliw ma bɛn ka da kan labanna min ma kiribolo tigilamaw commune 4 procureur général a ye wele se Umar Marko ma kabiri sibiri don ka kari kɛ tɛrɛndɔ sɔgɔmada Umar Marko yɛrɛ tun b'a miiri min ye fiyewu a taara k'o ye ka da kan u y'a ɲininka darakanw la min na ni tɛnɛndon ka dugu bɛ kununko tarata la a fɔra ko a ka to yen fɔlɔ ka da kan ko a laban a ka gafew bɛna di kiribulon tigilamaw ma min jaabi kɛra o ye kunu an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Umar Marko o ye taara n'a ye kununko kasobonba la ka taa a datu kaso la ni février kalo n'o o tile 15 tɛ ko da tɛ don a kuma la nka a bɛ se ka kɛ a ka lafasabaw olu kɔni bɛ se ka laɲini kɛ Ismaël Konate ale y'a jira k'a fɔ ko min fana ye nin baara in kɛ k'a tigi ma baara ɲuman kɛ ka da kan ko ni maa ye fɛn kɛ dugudugunin dugu la k'ale t'a dɔn nin mankan in n'o ye enregistrement nin bɔra kɛcogo min na ta ka taa ko o kɛcogo man ɲi ko fo Mali lakanabaw k'i hakili to nin ko n'a ɲɔgɔnnaw la o la ko o bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa k'a bɔ nin gɛrɛntɛ kɔnɔna na ka da kan ko a kɛcogo maa man k'i jigi da ko kuma min enregistrelen don k'a bɛ se ka k'a bɛɛ yɛlɛma nka min bɛ ka fɔ nin ko nin Umar Marko ye lajɛrɛ caman kɛra kunu Isa Kawjim ale ye Morima ni o ye Maître Kassim Tapo o ka parti ye olu farala ɲɔgɔn kan kunu ani ɲɔgɔn ye caman kɛra Sadi ani Amadu Goïta Yelenkura o bɛɛ lajɛlen lajɛrɛ kɛ kunu ko n'u ye sigi k'u bolo da sen kan ko Mali kiribulon kɛlen bɛ kɛlɛkɛminɛn de ye ni maa min y'i dalamaga ko k'o minɛ k'o don kaso la Umar Marko ka minɛli a bɔra bɛɛ lajɛlen ni san cɛ ka da kan fanga fɔlɔ min tiɲɛna Général Musa Tarawele tile la o fanga fɔlɔ tiɲɛbagaba fɔlɔ dɔ ye Umar Marko de ye wa o Umar Marko ko n'a fɔra ko minɛna ale ma minɛ kuma ko wɛrɛ la fo kumakan wa ko kɛlɛ min kɛra ka Musa Tarawele bin o y'a ye k'a fɔ ko Musa kun kɛlen bɛ ka bɛɛ lajɛlen datugu ma a tɛ kuma ko o kumabaliya de kɛra sababu ye ni Musa taara maa minnu kɛra sababu ye k'o gɛlɛya bɔ an kan n'a fɔra ko olu minɛna k'o don kaso la ko nin ye fɛn ye fɛn min ni ɲininkali kan ka k'a kan wala u bɛ ka lajɛrɛbaw boloda walasa u bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ cogo min na ni ka Umar Marko k'a bɔ kaso la kelen ka tila ka o lafiya dadiw ma ka kalafili labɛn teliya la i n'a fɔ Isa Kawjim y'a fɔ cogo min na kununko tuma min na ni ani Maître Kassim Tapo tun bɛ lajɛrɛ la Abidjan Kumasi ko yɔrɔ dɔ ye gouvernement ta ye kɛra sababu ye maaw gɛnna ka bɔ o yɔrɔ kɔfɔlɔw la maa mun gɛnna ka bɔ nin yɔrɔ in na k'a bɛ jɔ maa ba naani bɔɲɔgɔnko la wa taa yɔrɔ tɛ ninnu na o de kɛra sababu ye ko o wulikajɔ bɛ yen bi
lorangwabo kerefema do be mamina ni lorangwabo kumbe demana nyamala o na be panko damina pikas na ale PPCI lorangwabo ka parti mai ale koko atna nyamingo masika uka omer no be talke sise bakongo la ku be na plainte déposer kama kadaka ko adona adamade ugasila ugasi minna don karola ko lu ko ni buka plainte déposer kadaka ko amanga ken tuina o ya ira fana ga fo Alassane Dramane Ouattara kerefe mamunu be wolu ko akodona politique la kadaka ko damina pikas ka foko da dona la kaba ko ni kuna majake alawam ta laba femi ni ma sigini mi Adama Barrow amala na ka fa mi suwantra kurai ayaja ka fa bena yelema do Gambi ko la ko abena sera gafe balo yelema no yu ka constitution bay ka wali yake mimbe nyesi o kala primina beke o manda kanga be hakama sanduru do sawa sanan doma ko abena ferke san ka constitution yelema ka danke o manda ko olula benenga o fe pasi talon ayesha raksa do bokunu o sadak sen ko su teme tugun morkula anana e bene sube mara morkula fo kalo duru kalo woro kana ke morku be falen do sula wala ko gouvernement sola ka sadak do bo sadak se ko ka bokunu ngola su tisika teme kremwa ani kelen gantun ono kera ko bekati tata kata sutra ko min kafsa ko wode wala ko no da keleme femi na keleme dansa wo ko sebe kada ka benenga o keleme ka yoro bela gilinge suye femi tedu sula femi tedu banabato la ko fem bela gilimbe ta ko do sukoyala kala ni sukoyana afenula wala ko dabla kuma sira Patrice Talon aleka mala amiyom la zegwa dugutigi Fatoma Ouattara ko kala se commune dugutigi bela gelema ko bewele no la gerala jumado nege kanya kononton wati ko jente geni ma kele situle kofe akambe ni ala sona bisuna to benga salama malo